Biye jumadon ye Septamburu kalo tile 12 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛlibagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sen telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna l'état major général des armées ye jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ kunungo alamisa n'o bɛnna Septamburu kalo tile 11 ma san 2025 ko an ka Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ pankuru dɔ ale kɔni ye mugujugu kɔni jigi Bamaji tigilamaw ka dagayɔrɔ dɔ kɔni kan marabolo kɔnɔna dɔw la n'o bɛ tali kɛ Kayi ale ni Yorodi Sahel kɔnɔna la n'o de kɛra sababu ye ka majugu ninnu caman bɔnɛ u ni na ani ka tiɲɛni caman don u kun kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ tali kɛ u ka maramafɛnw kan. L'état major général des armées ye laseli fana kɛ k'a yira k'a fɔ ko halisa ɲininiw ni baaraw bɛ sen na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen yaasa Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa an ka jamana o bɛ se ka to lakana kɔnɔ cogo min na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Jɛkulu min sigilen don an ka bolimafɛnw ka taa ni ka segin nɔgɔyali ma olu ye ɲɔgɔn ye ba sigi sen kan ka wele bila an ka minisiri ma min ka baara ɲɛsinnen don bolimafɛnkow ma ani forobaca minisiri fo ka taa se Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnbaw ma. U ka nin lajɛ in bɛ tali kɛ min kan o de ye ka kunnafoni jɔnjɔn di ɲɛnaminimafɛnw kan minnu bɛ taa bolimafɛntigiw fɛ o min kasara ka bon kosɛbɛ. Lajɛ in kɔnɔna na ɲininkaliw caman kɛra ɲɛnaminimafɛnw bɛ kasara minnu lase bolimafɛntigiw ma. O kɔ minisiri ye dantigɛli caman kɛ o min taara maaw jimi sira fɛ. An ka minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abilaye Diop ye. A ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na juin kalo tile 26 san 2025 tɛmɛnen. Bɛnkan sɛbɛn in bɛ tali kɛ min kan Arabula bangiba min bɛ wele ko Badeya o bɛna dɛmɛ kɛ an ka jamana ye min musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 4 francs CFA la. A kun ye sɔrɔ bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ ka fangaba don an ka baarakɛda misɛnninw la. Urusilakaw fɛ yen nɔ ɲɔgɔn ye ba dɔ sigira sen kan yen nɔ min bɛ tali kɛ seko ni dɔnko kan. O baaraw n'u donna ni kalo in tile 10 a bɛ taa kun cɛ ni Septamburu kalo in tile 13 don san 2025. Kɛnɛ in kɔnɔ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don seko ni dɔnko ma a taara Mali jɔyɔrɔ fa. Kɛnɛ in na kunun alamisa an ka minisiri Dafe ni maa caman ye ɲɔgɔn ye lajɛ in kun kan. Lajɛ in yɛrɛ dakun bɛ min kan o de ye an ka segin an ka kɔrɔlenw ma kamasɔrɔ an ka jamana kɔnɔ yan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa ye ɲinan san kɛ seko ni dɔnko san ye. O siralatigɛ la ni nin lajɛba in ye nin dakun kɛ ɲɔgɔn ye sababu ye o ye o kɛra sewako ye. An bɛna an ka kibaruyaw kun cɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Burkinakaw fɛ forobacakɛla maa 4 olu tɛgɛ tara diplôme yurugu baaraw la o min kuma lasera minisiriw ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye sen fɛ ni o ye conseil des ministres ye. O kɔfɛ minisiriw ka nin lajɛ kelen y'a laɲini farafinna jamana o jamana o jamanadenw minnu bɛ fɛ ka taa Burkina visa tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin kɔrɔfɔ in dantigɛli bɔra Mamadu Sanayɔrɔ ni ale ye minisiri ye min ka baara ɲɛsinnen don lakana sabatili ma Burkinakaw fɛ yen. Nin de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na. Aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la.